Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Complexe scolaire le printemps Nyamakoro Kuranina ale dayɛlɛ la nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲinan o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no Ɲamakɔrɔ kurani na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaninw olu fana bɛ taa ye cogo min min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛ a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin.
ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaw, doctorate jango nyese bien turko la adama de la koy fiew fo ka soro iye bana nyini ka don na kari me ka sababu ka sega dangari ke adama de ke nyina mayala ko kele ke bo mo fare ko la wa o era tinye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afle aw koro École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée. On veut pas ya kalabankura. Femme santé bara mayesa nimbara dere beke École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kalajata on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité doctorat siraka. Meme se galo ka fo o ga dimso ga futina yelenye o pela dele be kala ni lagol so daga bana nuna. O go Bolofara de flani. Cycle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimpala de l'Edesledo, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée la. Aywa, la qualité, ani la qualité zomo, aya seva jona, aka la qualité inzegere, yoni jemaka chaya. Utogole de fla on be kalabangura ya, hôtel wasulu coffre de Choi, wali gele negatiru bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaufi. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fogata korobaya. Ma koro kulufana dege bolla bara la fomni watija. Obela jele misega ke CFP-KSI alekona na Segu Dar Salam. Niye kalanso intaka laje. Mamu ba feka masonya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois ko bela jelenge, seneta sra bela jeleni bagamara ni jegalamo, ibiseka o bela jelenke centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seuka Oufei, Ouma Daouma, Minye machinisier, agricole, carrelage katafe staff ni décoration ma, nunu bela jelemeke, bayele mali minanw olu fana be ubulo kulu kala. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFP-KSI ale bi maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20
walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. An bɛ an filɛbaw ani an lajɛbaw bɛɛ lajɛlen fo maa maa sɔgɔlen don an na nin waati na k'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ma sa ko aw ni ɲankuma. Fala ye bi tilegan in na an ka baabu a bɛna na an munumunu ka taa sɔrɔsiw fan fɛ olu ye wulikajɔ minnu kɛ n'an ye dɔ fɔ o la an bɛ tila ka na tuguni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na an ka denmisɛnnin minnu ye 3 ani 2 kɛ kunu an bɛ dɔ fɔ o la kɔkan kibaruya cadikaw bɛ labɛn na ko waleya mun kɛr'u la a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini u bɛ ka wulikajɔ kɛ ko f'u ka a ko mɔnɔbɔ min ye o fana kɛrɛfɛla la kongokaw fana olu fana kɛlen don ka wulikajɔ dɔw fana boloda ka kɛ ni u ka MONUSCO mɔgɔw ka kow ye. Burkina olu donna pinɛ dilan na. Fala i b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ bi na yiriwali baaraw maaw caman bɛ ka u ɲɛsin o de ma. Ayiwa bonya kɛra an yɛrɛ ye min ye bonya ye o ye jamana ɲɛmaw u ko ko an bɛ baara min na k'a ka kan min ye médaille ye a ka d'an ma. Kunu sɔrɔ journal officiel la médaille bɔra ministre min bɛ kunnafoni di kunna ale ka chef de cabinet y'an wele ko kun ye ŋaniya siri k'a fɔ ko ka médaille di an ma ko médaille lisi bɔra jamanakuntigi ye papier signé donc an kɛra chevalier de l'ordre national ye. Ayiwa fala an na faamaw fo n'Ala sɔnna a ma nin y'an ka kuma la kumaba ye tilegan in na an na tila ka don ka walawala mɔgɔw k'a faamuya cogo min. An bɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ an lajɛ k'aw to Mali kɔnɔ k'u to Mali kɔ kan k'a yir'u la sa k'a fɔ ko nin ye an ka baro sigilen baro min ni o bɛna tali kɛ kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔna na ani jamana kɔkan na ka kɛ ni nin bi ye n'o ye sibiri ye novembre kalo tile 2 fala ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔla maanifin i bɛ ko o ko la a kɛ ka ɲɛ sabula i bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ maaw bɛ se ka i nɛgɛ nka i yɛrɛ man k'i yɛrɛ nɛgɛ cogoya si la adamaden i nana maaw bolo i bɛ segin maaw bolo
jɔni kunnandi o de bɛ muɲu ka sabali ka sɛkili ka sibɔ ale la fala n'i y'i hakili to i kumakan na a bɛ sigi sinsin a bɛ danaya sinsin a bɛ maanifinya sinsin anw ko an ka jamana nin waatilama in anw bɛ yɛrɛ ɲini diɲɛ bɛɛ bɛ se cogo di k'i ɲɛsin anw ma k'a fɔ ko olu bɛ fɛ k'u ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi baara kɛ ka anw ka sɔrɔw k'olu tɔnɔmada min ye an ka dugujukɔrɔfɛnw ye k'olu kɛ u sago ye min ye an ka mara kɛcogo ye olu de bɛ anw tacogo na an bilacogo fɔ anw yɛrɛ k'a fɔ k'an b'an yɛrɛ kɛ maa ye o ka se ka gɛlɛya tancogo la an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ c'est que fɛn dɔ bɛ yen olu ma dankɛnɛmaya maaw ye an kɔni bɛ min dɔn baara min bɛ senna jamana kɔnɔna na bi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ a baara a kan ka kɛ fo ka se yaasa yɛlɛmaba minnu ni maaw hakilina bɛ u la u bɛ se ka sɔrɔ cogo min degun bɛ yen dɛ parce que mɔgɔninfin kɛra cogo o cogo i tɛ ala ye o sabula fɛn kɛra cogo o cogo dɔw bɛ ɲɛ i bolo dɔw tɛ ɲɛ i bolo fa minnu bɛ yen ni olu ni farankan kan ka kɛ o la olu caman yelen do bi kuranko bɛ o la jiko b'o la an ka sirabankakow b'o la furakɛlikow b'o la fala ye jamana mara ale ti kɛ ni dusu ye a ti kɛ ni pɛrɛnpɛrɛn ye a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ ale ni waleyaw de ye bamananw bɛ tilen ka o de fɔ ko da a tɛ maa si seyɔrɔ la fo ni kɛwale bi i la o de la an ko sa nin waati ninnu na an ka dɔ bɔ kuma na an ka waleyaw sigi sen kan min bɛ jamanadenw olu ɲɛnabɔ degun kɔnɔna na n'o tɛ bi fɛn caman tun bɛ kɛ fɔlɔ an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ yɛlɛma bɛ ka don a la nka yɛlɛma fana ma nɔgɔn sabula yɛlɛma in ye min ye fala ye ne min bɛ ka kuma e min bɛ ka ne lamɛn anw minnu bɛ fɛn minnu kɛ don o don a fɔra ko anw de ka yɛlɛma fɔlɔ ɲɛmaa ɲuman tɛ sɔrɔ fiyewu ni kɔmaa ɲuman tɛ yen o dun fana baara o tɛ se ka kɛ suko ni dugusajɛ cɛ maa si tɛ jinɛmori ye k'a fɔ ko anw maa min fɛn min ngɔlɔnna ne e ye yiri ta yiri bolo min falenna ka san 1 kɛ ka san 2 kɛ fala ye n'i nana k'i b'o yiri bolo tile i b'a kari dɛ karili dun fana o tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ fo nɔrɔbila ka sɔrɔ i bolo min bɛ se k'a to baara ninnu bɛ sigi sen kan cogo min na ka ɲɛ an bɛ fɛn caman ta ko an b'a kɛ ni dusu ye hakili kan ka se ka kɛ ka baara kɛ maa caman b'a fɔ an ka dugujukɔrɔ nafaw an k'a k'an sago ye an k'a kɛ tan maa minnu yɛrɛ bɛ a baara ɲɛdɔn minnu b'a bɔcogo ɲɛdɔn minnu kan ka se k'a kɛ an ka nafa sɔrɔ a la o maaw labɛnnen bɛ anw bolo wa anw ko bi n ko an ka jamana kɔnɔna na minnu bɛ yen ni olu bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu la administration kɔnɔna na ni olu bɛ ka fɛnw ɲagami ɲɔgɔn na ko k'olu bɛɛ lajɛlen falen n'i y'olu bɛɛ lajɛlen falen fana mɔgɔ dɔ b'i bolo mun bɛna se ka na o baara kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ olu kan wa o fana de ye ɲininkali ye hakili bɛ baara de kɛ min ye ka taa dɔɔni dɔɔni waati ni waati falenw bɛ kɛ nka n'i giribasara k'a fɛ i b'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fala ye n'i bolo kɔni bɛ fɛn ɲima da a tɛ tufa dɛ i b'a nɛgɛ de yaasa i ka se ka i bolo sɔrɔ nka o yɛlɛma in bilama maaw hakili bɛ min na lafiya min ka di bɛɛ ye o t'i sɔrɔ ko f'an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko degun dɔ bɛ se an yɛrɛ ma e jogo ne jogo an ka jogo minnu bɛ yen jamana ka hakɛ minnu bɛ yen an ka olu fana matarafa k'a dɔn k'a fɔ ko an yɛrɛ ka bɛnkanw de don fala ye coup d'état kɛlen Amadu Tumani Ture la cɛkɔrɔba dɔ k'o ma ko constitution min filɛ an kunna nin k'a tɛ se ka mago foyi ɲɛ n ko mun na ko parce que ko bɛnkan de kun don k'a bɛnkan bɔra tora k'a fɔra ko fɛn mun kana kɛ k'an y'o kɛ ko yaasa an ka ɲɛsuma an ka sira kura ta an ka bɛnkan kuraw ta an k'olu sigi bɛnkan ti dɔwɛrɛ o fɛn mun bɛ bɛn jamanadenw ma an'u yɛrɛ ka kuntilennaw bɛ se ka kɛ cogo na k'u ka siniɲɛsigi kɛ u ye o de ye bɛnkan ye nka fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ sigi mɔgɔw kama n'o bɛ taa sigi kan wɛrɛw la n'o bɛ sigi fɛɛrɛ wɛrɛw la n'o jateminɛw bɛ kɛ ko wɛrɛw kan o ka gɛlɛ o ka se ka o jamanadenw mago ɲɛ e m'a ye kuma o kuma n'an taara kiiribulon na f'a ka ɲɛfɔ an ye avocat ka ta an fɛ an ka se ka ko kɛ nka n'a tun bɛ fɔ bamanankan na an yɛrɛ kunna se ka an jɔ an jɔyɔrɔ la ka se ka an ka hakɛw bɛɛ lajɛlen dafa avocat kɔni kunna kɛ se ka k'an ma nka kanko o gɛlɛyaba bɛ an kan nafoloko o gɛlɛyaba bɛ an kan nin si tɛ se ka kɛ giribasa la k'a fɔ ko an b'a kɛ maa caman b'a fɔ ko n'i ye nin kɛ k'a bɛ nɔgɔya ayi n balimakɛ sabali nɔgɔya ye da ye waliya la i b'a dɔn k'a fɔ ko min b'a la ko a tɛ se ka kɛ ten cogo la cogo si sabula maa minnu ye anw bila nin dingɛ in kɔnɔ
maa minnu ye anw donni ko ninnu na maa minnu ye nin fɛɛrɛ ninnu kɛ u ye san caman de kɛ k'a baara kɛ k'a labɛn ka to k'a sigi sen kan yaasa anw kana se ka munumunu an yɛrɛ ye n'an fana ko k'an bɛ fɛ ka taa ɲɛ ka se ka falen kɛ ka se ka an yɛrɛ sɔrɔ f'an fana ka sanjan baaraw daminɛ o bɛ daminɛ cogo di an yɛrɛ ka mɔgɔya tacogo an ka adamadenya kɛcogo an ka maaninfinya bɛ se ka sigi sen kan cogo di fala e bɛ se k'a ye cogo di ko du kɔnɔna na dutigi bɛ yen ko nka ko dɔ ka yamaruya ni dutigi ye fɛn fɛn kɛ n'o ma bɛn o ka wuli k'i jɔ k'o fɔ o ɲɛna ko ka tila k'o to ko dutigi n'o ka bɛn k'o ka sigi to kelen kunna aw kɔni du bɛ tigi de bɛ falen sa kɛ ɲɔgɔn tɛ o tɛ se ka kɛ anw taabolo ye o anw bɛ se cogo min na jumɛn na anw ka jamana yɛrɛ taabolo yɛrɛ ye mun ye fɛn minnu bɛ yen ni tigiw bɛ u la a bɛɛ lajɛlen ye kudayi de ye ka na e sigi k'i sigi wagati f'i na k'i wuli wagati f'i ye ka tila tuguni k'a fɔ ko mɔgɔ ka kɛ i kɛrɛfɛ ni a bɛna na cɛŋɛ e bolo ka wuli k'i jɔ k'a fɔ ko a tɛ bɛn a tɛ kɛ tan ka to don o don e nɔfɛ aw fila tɛ se ka bɛn o f'an yɛrɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ anw yɛrɛ ka démocratie bɛ taa sira mun fɛ mun bɛ bɛn an ka jamanaw kɔnɔna na anw ka laɲini n'an ka faamuya ye nin de ye nka an kana ɲinɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fana n'a ka hakɛ don baarakɛyɔrɔw hakɛw saraw ka kɛ o kɛcogo la maaw ni minnu ka kan sariyaw b'a fɔ cogo min na o ka fɔ fɛnw ka fɔ maaw ye kanna u bɛ kan min mɛn u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ ɲɛnabɔ cogo min na ne hakili la n'an sera ka olu sigi sen kan dɔɔni dɔɔni an hakili bɛ fɛn mun na a bɛ se ka sɔrɔ nin kɔni ye an donkan ye an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruyaw ye. An bɛ foli kurakuraya fala ye an ko kunnafoni b'an yɛrɛ kun kan o ye jamana ɲɛmaaw ni san bɛna yɛlɛma u bɛ waleɲumandɔn kɛ fasodenw ye fasoden minnu ni olu yɛrɛ bolo u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka baaradaw la u ka cakɛdaw la u ka jamana ale baara la don o don su ani tile ɲinan ta min ye kunnafonidi hukumu kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ ko anw fana ni médaille ka kan médaille u b'a fɔ min ma ko chevalier de l'ordre national fala ye u y'an kɛ o ye papier kɔni bɔra n'o ye journal officiel ye minisiriso min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye kunnafonidi minisiriso ye Alhamdu Ag Ilien ale ka chef de cabinet ale de ye bataki ci ma sɔrɔ ko journal officiel filɛ nin ye ko tɔgɔ min ye 280 ni kɔ ye ko n ka yen lajɛ ko n tɔgɔ bɛ yen ko kunnafonidila min taara ɲina k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw y'a lakodɔn ko ka médaille di a ma k'o ye an ye fala y'an b'u fo ɲuman dogobaga ye zo ye an bɛ baara min na a ma nɔgɔn fili b'an sɔrɔ don o don an bɛ don mɔgɔ minnu gasi la an bɛ yafa ɲini u fana fɛ su ani tile lawuli kama tɛ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ b'an na o tɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ ji min i bɛ fili donc baara in hukumu kɔnɔna na ne bɛ se k'a fɔ médaille in tɛ ne ta ye mɔgɔ minnu bɛ an lamɛn su ani tile mɔgɔ minnu y'an kanu depuis bi tɛ mɔgɔ minnu b'an dɛmɛ dugu la dibi la ani kɛnɛ kan mɔgɔ minnu bɛ yen ni u ka ko bɛɛ lajɛlen an ka kunnafoni ɲinini ye k'a lamɛn fala ye médaille in y'olu de ta ye maliyɛnw de ta ye médaille in ye ne kɔni ye u ka ciden de ye min bɛ bɛn u ma wagati dɔw la an b'an da don olu la k'olu fɔ n bɛ ka nin fɔ mun na parce que Mali ko de don u bɛna na taa yɛlɛma don a la k'a kɛ komi n'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a kalama ne b'a kalama a fɔra n ɲɛna surɔ minisiri ka ciden y'a fɔ n ye médaille tɔgɔ fɔra n ye n tɔgɔ yɔrɔ fɔra n ye wa n b'a kalama fana n'Ala sɔnna ma n'a didon fana sera a kan ka d'an ma don min fala ye an yɛrɛ ta ye combien étoile ye fɔlɔ a bɛ 5 bɔ wa étoile 5 don ou bien joli don damadɔni b'a la i tɛ tila k'a compter n k'a da fɔ mɔgɔw ye parce que a so ta ye 5 de ye Sadio ni Moroko ni n ka petipetini ale ni Wage ani Ja olu ta ye 4 ye Ablaye ninnu ta ye 3 ye Masawule ninnu ta ye 2 ye hakili la k'a fɔ général Jala bɛ ten cogo la donc an bɛ ɲɛmaaw fo
u ka bonya la nga fala u ye doni d'an kun dɛ nin kɔrɔ ko fɛn caman bɛ yen anw tɛ se ka an yɛrɛ bila olu la tuguni nin fana b'a yira an na k'a fɔ ko dɔw bɛ yen an fana kan ka kɛ mɔgɔw ma mɛtiriw ye sisan sa an kan ka se ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan an kan ka se ka kuma ɲumanw fɔ an kan ka se ka jamanadenw bila kɛnɛ kan kɛnɛ minnu ni olu b'a to u b'u ka nafaw sɔrɔ fɛnw na an kan ka dɔ fara an ka cɛsiri ani an ka timinadiya fana kan an b'o dugawu ɲini bɛɛ fɛ k'a fɔ ko aw maliyɛnw ne ta tɛ médaille ye aw de ta don aw ka kanu aw ka dɛmɛ aw ka wulikajɔ ani aw ka cɛsiri o de y'a to anw sugandira sabula an bɛ kunnafoni min fɔ n'a ma ɲi maaw t'a lamɛn bi n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka baara min kɛ n'a tɛ taa ɲɛ cogo si la maa si t'i tulo don a kɔrɔ donc minnu y'a to an y'a sɔrɔ o ye maliyɛnw de ye kɔ kan ani jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ mali kɔnɔna na yan k'a bɛɛ fo an sera ka minnu sɔrɔ ka bonya in da u kɔrɔ o an ma se ka minnu sɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen bonya bɛ a la fala ye k'a yira u la fana k'a fɔ an fana ye jɔni de ye an bɛ ji min an bɛ fili tɛ foyi ye anw bolo n'anw filila an bɛ segin an kɔ diyagoya an tɛ se ka kɛ ko an bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ kati gɛlɛya ou bien fɛn k'a yi parce que mɔgɔninfin i bɛ ko dɔ la i tɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn i bɛ dɔ de dɔn a la n'i ka fili fɔri ɲɛna i yɛrɛ ko jɔn a la i filila ka ban segin kɔ i ka yafa deli mɔgɔw fɛ yaasa adamaden ale bɛ se ka diya cogo min na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ɔ médaille mana di don min fala ye an nana yira maliyɛnw na fana u k'a ye sabula an kɔrɔkɛ kɔrɔba an y'a bonya da ale de fɔlɔ kɔrɔ kibaruya dila an ma n'o ye Basiru Tarawele ka sɔrɔ k'a fɔ duden tɔw ye maliyɛn tɔw ka sɔrɔ ka olu labɔ a kalama ni ne la sɔgɔmada in na i nana ɲɛ han n'o tɛ maa tɛ ne kɔ ɲa n'an bɔra yen an bɛ taa CNT kɔnɔ CNT la sa an b'a yira k'a fɔ ko min ye baara minnu bɛ sen na ye fala i b'a dɔn k'a fɔ CNT ale de bɛ jamana yamaruya sɛbɛn minnu bɛ yen ni o bɛ ta jamana tɔgɔ la k'a fɔ sa ko a kɛra sariyakisɛ ye o a kɛra traité ye o a kɛra charte ye o ale de b'a bɛɛ lajɛlen yamaruya k'a yira k'a fɔ ko u jɛra a ye n'o ye wasabulon ye o CNT in waati min na ale tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la gouvernement ye sɛbɛn caman de ta sɛbɛn minnu kan ka kɛ sariyakisɛw ye n'u kan ka laboli an ka jamanadenw kan sisan nin waati in na comme CNT ye baara daminɛ o hukumu kɔnɔna na sa sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen ni gouvernement y'o ta par ordonnance o bɛna n'o de ye sisan a ka kɛ sariyakisɛ ye yaasa a ka se ka lawaleya o hukumu de kɔnɔna na gouvernement kɔni tun ye ordonnance dɔ ta k'a yira sa k'a fɔ ko Mali septembre kalo tile 20 tɛmɛnen ko Mali ko ale ye AES sigili Mali y'a yamaruya ka don a la baara in kɛra juillet kalo tile 6 a kɛra min ye jamanakuntigi minnu bɛ AES kɔnɔ olu ka lajɛ fɔlɔ ye nka sɛbɛn in tun ye ordonnance de ye min taara ministre Ablaye Diop fɛ yaasa a ka se ka yɛlɛma ka kɛ sariyakisɛ ye k'a kɔnɔna ɲɛfɔ wasadenw ye o baara o de kɛra kunungo min ye baara in ye a y'a to sa majɛ minnu bɛ sɛbɛn in na wasadenw yɛrɛ ka kiimɛli n'u ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ farankan minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ sɛbɛn in na ani u ye laɲini minnu kɛ n'o ye laɲini belebeleba ye n'o kan ka ta yaasa jamanadenw minnu ka hakɛw bɛ se ka dafa kɔnɔna na cogo min na CNT ale y'o fɔ u kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ ko min ye AES ye u k'u jija sa a yɛrɛ tɔgɔla wasabulon n'o ye parlement confédéral ye k'u jija k'o sigi CNT ye o fara kan min ye dugudenw ka taa ni ka segin n'u ka passeport kow ye AES juguw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'u bɛ fɛn o fɛn kɛ CNT ko k'u teliya k'o fana fara papier ninnu bɛɛ lajɛlen kan u y'a ɲini fana k'a fɔ jamanadenw olu ka hakɛ olu ka laɲini olu ka lafiya sɛbɛnw ka sɔrɔ ka di olu ma a kɛra sɛbɛn sugu sugu ye u ma tɔgɔ fɔ han ko sɛbɛn kɔni ka ɲini ka di olu ma o kɔfɛ sa u y'u ɲininka maa 147 la maa 127 olu ko k'u jɛra ni sariya in ye ko k'a ta ko Mali ka don AES la fala ye maa si min bolo wuli ka taa a juguya la wa maa ma fɔ fana k'a b'a yɛrɛ minɛ ko a tɛ kuma a ko kan bɛɛ lajɛlen kumana maa mun tun bɛ maa 127 olu ye sariya in ta u k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ordonnance min tun bɛ gouvernement bolo n'a tun bɛ ka baara kɛ n'o ye sisan a kɛra sariyakisɛ ye o kɔfɛ sa ministre min bɛ yen n'o ye sariya ministre ye Mamudu Kasoge ale fana nana ni sariya ye sariya min bɛ tali kɛ nin waati in na
min ye magistraw olu ka hakɛw sigili la an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ye sariya sunba kura ta sariya sunba kura min sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 o kɔnɔna na sa min ye magistraw ye olu ka baaraw kɛcogo u jɔyɔrɔ ko cour suprême yɛrɛ k'o sigi sen kan cour constitutionnelle cour des comptes min ye tribunaux ye an ka jamana kɔnɔ ale tun ye o ordonnance ta sa ka se ka fɔ ko u bɛ baara kɛ n'o ye ni yɛlɛmaba min na ni yɛlɛmaba ye an ka sariya sunba kɔnɔ min ye sariya sunba yɛlɛmaba min kɛra yaasa sariya in ka se ka ta ka bɛn o ma sa u y'a ɲini wasadenw fɛ k'u ka u bolokɔrɔta ale fana na bolokɔrɔta la sa wasaden 131 olu ko k'u jɛra ni sɛbɛn ninnu ye min ye maa fu o ma sɔrɔ fiyewu min ye ngwara da a la nka maa kelen bɛ yen o y'i yɛrɛ minɛ sariya in na ale ma sɔn k'i bolo kɔrɔta a ye o tɛmɛnen kɔfɛ sa ordonnance sabanan min tun bɛ CNT kɔnɔna na ni baara kɛra o kan o ordonnance n'o kan ka bayɛlɛma k'a falen k'a lajɛ o bɛ tali kɛ greffiers la i b'a dɔn k'a fɔ ko n'i taara kiiribon kɔnɔna sa greffiers olu t'an donda n'an bɔda ye yen wa n'i ye fɛn o fɛn kɔni kɛ kiiri kɔni kɔnɔ i bɛ taa greffier de fɛ yen dɛ olu ye fasiriba ye yen greffiers taa n'u bila u ka sariya ko an'u ka hakɛw bɛ don cogo min na sa ministre Kasoge ale tun y'o fana laɲini kɛ nka a taara n'a ye sa k'a jira k'a fɔ ko nin waati laban in na sɛbɛn min yɛrɛ tun bɛ greffiers kun kan an ka jamana kɔnɔ o kɔni yɛlɛma kan ka don o la min ye greffier kura taliw ye greffier minnu bɛ yen bi n'o ye greffier 120 ye ko o de bɛ jamana kɛlen don k'o de ta koyi a y'olu ta ka olu don baara la san 2023 yɛlɛma min nana don a la sa o ye sa u bɛ se cogo min na ka kalan kɛ u ka kalan min ye sanayɛlɛ kalanso ye a bɛ fɔ min ma ko système LMD n'u y'o sɔrɔ sariya ko ta na sira fɛ o fana mana bɔ yen sa diplôme bɛ maa minnu bolo n'olu b'a fɛ ka greffier ɲini walima ka kɛ a ɲɛmaabaw ye cakɛda bolo wɛrɛw la min ye sariya kura ye a bɛ tali k'o la wasadenw u ko k'o fana k'o ka o fana ka ɲi maa 132 fala ye o sɔnna o sariya in ma han maa ma sɔrɔ min ye ngwara da a la wa maa min yɛrɛ minɛ a la fana n'an bɔra ye an bɛ taa région militaire numéro 2 i b'o dɔn wa o ye Segu ye anw fɛ yen commandant min bɛ o ko kunna sa n'o ye kɛlɛkuntigi ye yen o ye colonel Sulemani Dunbiya numéro 2 ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ sa ka taa munumunu salo kɛ maa minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ ani bingalikɛla ninnu kun nana sa k'u bɛ taa jaga minɛ armée ale ni olu karilen ɲɔgɔn na an ka wolomasiri tɔba dɔw kɔni ye degun sɔrɔ o kɔnɔna na olu tun bɛ furakɛli la ɲanankɔrɔ fanba tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso la segukaw fɛ yen a taara ka taa i ɲɛda olu kan u ka furakɛliw bɛ ka kɛ cogo min ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye u ye donbolo min k'a ye dugawu don a ye o da u ye maa minnu bɛ sa ni dugujukɔrɔmugu kɔni de kɛra olu y'a to olu benna nin waati in na sa a taara ka taa ɲɛda olu ka secteur 3-5 kɔnɔna na a y'a jira sa k'a fɔ k'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya u ka dɔ fara o kan galabuw ka o k'u yɛrɛ la min ye bana ye sa ko ala ka nɔgɔya kɛ a ma da o ma koyi commandant n'o ye Segu dagatigi ye a wulila fana ka taa wolomasiri tabaw ka o kɛnɛ in yɛrɛ kan koyi ka taa ko lajɛ a ko bɛ cogo di ninjugawale ni bamancawale kɛlɛli ko bɛ cogo di togodaw la ale ni Segu marabolow fana kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ baaraba la samiya ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ye janw ye olu bɛ da cogo min ka se k'olu kɔkari dugujukɔrɔmugu olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na sa a ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ yanni a ka segin ka na Segu yɛrɛ ale kɔnɔna na n'an bɔra yan an bɛ taa Gunamukaw fɛ yen Fala ye Gunam min ye balo ye o dira gwa 500 ma gwa 500 minnu bɛ Gunam kɔnɔna na n'olu y'u sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ sanjiko gɛlɛya ye furaw fana dir'u ma fu min ye sɔrɔdasi daga min bɛ Tɔnbɔkutu mara la n'o ye an ka région militaire numéro 5 ye o ɲɛmaaba n'o ye colonel Seydou Basiru Ɲagandu ye ale yɛrɛ taara Gunamukaw fɛ yen ka taa nin donbolo ninnu kɛ Gunamukaw ye u y'a ye sa k'a fɔ ko min ye gwa caman kɔni nana gwa 500 donbolo kɛra olu ye farinw dir'u ma Fala ye min ye alikamaw ye ka tila ka makɔrɔni k'o fana d'u ma kuskusu ni tulu bidɔnw ka taa se jiw ma sa nin bɛɛ lajɛlen dira u ma u y'a jira sa k'a fɔ ko Gunam yɛrɛ kɔni ndolati kɛrɛn kɔnɔna na n'o tɔgɔ dalen don Amadu Sise la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ye wolomasiri tabaw olu ye baara minnu kɛ sa ka bɔ nin waati laban ninnu na u y'o olu bɛɛ lajɛlen fana sansara a yirala sa k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ n'olu ye degun sɔrɔ ni donbolo kɛr'u ye u bɔra Dukuriya Gargando Mbera Razelma Esakan
olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye donbolo sɔrɔ sabula sanji degun o de sera u ma waleya in ale kɛrɛfɛ fana fala ye furadiw kɛra koyi sabula ko in ni ɲɔgɔnnɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo a ye tali k'o la dugu kankuntigi n'o ye Tɔnbɔkutu dagatigi ye a ye kibaruyaw fana di dugudenw ma sa nin waati in na u bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔ fi u ka baaraw olu hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ sa ko min ye wolomasiri tabaw ye cɛsiri ni timinandiya min b'u bolo a ko k'u ka dɔ fara o kan koyi gunda min ye yɔrɔ min kuma ka ca kosɛbɛ sabula Bamaɲɔgɔn ni walekɛbaw fala ye u kun daga yɔrɔ belebele de ye yen koyi ale de ka surun Tɔnbɔkutu la ni Tɔnbɔkutu cercle bɛɛ lajɛlen sabula kilomɛtiri 80 goudron o de bɛ ale ni Tɔnbɔkutu cɛ Basiru n'o o ye Seydou Basiru Ɲagandu ye kolonɛli a y'a yira sa fana k'a fɔ ko u ka baaraw k'u bɛna dɔ fara a kan yaasa dugudenw ka degun bɛ ban cogo min balo ka o ɲini ka na di dugudenw ma ko o tɛna kɔtigɛ koyi k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw fana bɛna kɛ ale kɔni bɛna min f'u ye furakɛliw bɛ se k'o kɛ sa fo waati min n'o ye tile 2 ye sabula u nana n'o ni minɛnw ye o kama wolomasiri tabaw fana bɛ yen min ye furakɛli yɔrɔ 2 u y'o sigi sen kan kolonɛli yɛrɛ a ye dugudenw kɔni hakili latigɛ koyi fala ye dugudenw ko k'ulu yɛrɛ kun ɲɛna ko sɔrɔdasiw ɲinɛ n'olu kɔ koyi ko nin min filɛ nin ye nin b'ulu hakili sigi ko sabula waati min na an dɛmɛbaga dɔw bɛ olu y'u ka kasa kuru jɔrɔna min tun bɛ u la o ye nin de ye sabula o dɛmɛbagaw olu tun bɛ dɛmɛ kɛ u ye kalo 3 ko nka ko armée ta min filɛ nin ka sigi sen kan nin ye ko nin taacogo ka ɲi sabula u bɛna nin fɛn ye olu yɛrɛ mago bɛ min na ko sisan sa ko donbolo min kɛlen filɛ nin ye ko fo sunkalo fala ye o kɔrɔ ka ca dɛ ani kana dɔɔnin k'i ka assiette kɔnɔ ka taa ni yɛrɛ ye an yɛrɛ bɛ tila k'an sigi fɛ k'a dun fana o n'o tɛ kelen ye armée ale bɛ wuli ka jɔ min na sa a ko dugudenw kana ɲinɛ koyi kibaruya ɲuman kibaruya sanuma n'u b'o di kuma o kuma sa o b'olu yɛrɛ ka baara nɔgɔya u bolo furakɛli ko ta na sira fɛ sa u ye maa caman lajɛ bana mun bɛ olu la ani denmisɛnninw minnu bɛ yen min ye dumuniko dɛsɛ ni jiko dɛsɛw ye dɔgɔtɔrɔw y'o lajɛ maa 600 ɲɔgɔnna fala ye tile 2 in kɔnɔna na u y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ 100 kɔnɔ sa 90 kɔni a yira k'a fɔ ko o ye pali ye min ye musow ye olu kɔni caman ta ye degun min bɛ tali kɛ u yɛrɛ kɛcogo la sabula musobanaw olu ka ca fala ye da tɛ se ka don a bɛɛ lajɛlen na u furakɛra ka dumuni d'u ma ka tila tuguni ka fura fana d'u ma yaasa u yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka baaraw kɛ ni o ye Gundam ale fana préfet o tun bɛ yen n'o ye Kawubaw Dolo ye ale yɛrɛ ye foli kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma koyi ko nin ŋɔniba de bɔlen olu senna sabula don o don olu ka da de bɛ gosi monsieur le préfet an bɛ nin fɛ ko nin y'o nɔgɔyatɔ ye lieutenant colonel min yɛrɛ bɛ Gundam kɔnɔna na n'o ye Adama Kunandi Watara ye ale fana ye foli ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka ma kuma tɛ minnu nana Zetia Sɛgɛ maaw olu yɛrɛ fana ka capitaine n'o ye Ali Konate ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko Gundam kɔni n'Ala sɔnna ma u n'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa baaraw ka nɔgɔya fala ye nin kun ye Gundam kɔnɔna ye n'an bɔra yen sa an bɛna gendarmerie kɔnɔna na Bamako gendarmerie ɲɛmaa falen kɛra o la min ye Bamako gendarmerie ye sa nin waati na colonel Boubacar Jawara ale de kɔni bilara ɲɛmaaya la Bamako kɔnɔna na maa min kɔni y'a ka baara ta octobre kalo sale tile 29 min ye Darusalamkaw fɛ yen sa ale bilara maa min nɔ na o ye colonel Yusufu Oto Jalo ye u y'a yira sa k'a fɔ k'o ye san 2 de kɛ gendarmerie kunna Bamako min ye bandiri ye n'o o ye Mali drapeau ye o kɔni dira gendarmerie directeur ba yɛrɛ n'o ye général de brigade Musa Tumani Kone ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan gendarmelakaw ka maa mafalen bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka se min ye an ka dagatigiw bɛɛ lajɛlen ma gendarmerie camp 1 n'o ye Bamako ta ye colonel Boubacar Jawara ko ale kɔni nin waati in na sa ale ye ɲɛmaa ye a nana hukumu min kɔnɔna na o ye jamana yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna na a yɛrɛ bɛ dɔ dɔn o la maaw ka kɔnɔni ye min ye n'o ye dugudenw ye o ye ka basigi ni lafiya di Bamako min ye Mali faaba ye a k'a dɔn k'a fɔ ko daba ye sunata ye dɛ Jawara kɛ k'a ka dɔ fara senɔ kan timinandiya ni wulikajɔ ɲɛmaaw olu ka danaya min dalen filɛ a kan nin ye a k'a minɛn fa fo k'a bɔn koyi ko sabula nin waati in na bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don Bamako la a lakanako a n'a sɛgɛsɛgɛliko o bɛ se ka sabati cogo min na a n'a laminiw k'u bɛɛ lajɛlen sinsin fala ye kunna an taatɔ Sibi ani gendarme dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ an b'u fo u b'i minɛ
garde-fou be gosi ye u b'i lamɛn bonya ni karama kɔnɔna na ka tila k'i ɲininka n'i b'a fɛ ka wari sara digitalisation na o bɛ yen trésor quittancier o fana b'u bolo a fila bɛɛ de bɛ yen ne ni tubabukɛ dɔ de minɛna ɲɔgɔn fɛ tubabukɛ in yɛrɛ ko tellement a diyara ale ye a kɛcogo diyara ale parce que olu bɛ sira in kan kuma bɛɛ gendarme bɛ ka baara kɛ cogo min na tan n'u sera ka nin f'u tɔw ye ko vraiment ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que i b'a dɔn ko ni anw ye finitigiw ye dɔrɔn an bɛ siran ja tubabu ta ka jugu anw ta ye a ko ninnu filɛ ka nin min kɛ nin ko nin de ka d'ale ye u y'ale fiyɛ u y'a ka passeport lajɛ u y'a ka permis lajɛ u y'a ka mobili lajɛ u ye gan dayɛlɛ ka fɛn bɛɛ kɛ u ye garde-fou gosi k'a ka taa a ye min ye minnu fana minɛna digitalisation ale yɛrɛ y'a dɔn sisan sa ko ja k'a bɛ ka marcher anw minnu yɛrɛ fana kun jɔlen don ni défaut b'anw fana ka mobili la fala ye anw fana y'a dɔn ja tiɲɛ yɛrɛ la baara in kɛcogo ɲuman mɔgɔw fana bɛ an k'o fana fɔ donc gendarme minnu bɛ sibi sira la an b'u fo a ka kɛ misali ye bɛɛ bolo parce que u ye min kɛ o de ye sariya o de ɲini u fɛ i bɛ bonya fɔlɔ i tɛ nɛni i tɛ dɔgɔya a tɛ fɔ i tɛmɛ k'a kɛ tan o de ka ɲi fɔlɔ o bɛ mɔgɔ yɛrɛ hakili sigi n'i ye finitigi ye u yɛrɛ ko min fala ye n'o diyara ne ye olu bɛ k'a kɛ anw de ka lakana kama koyi sinon sibi sira in a ma nɔgɔn dɛ tuma o tuma i b'a sɔrɔ o kɛlen don ka mɔgɔ dɔw biri ka sama ka b'u kun donc an b'u fo o la kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa burukinakaw fɛ yen fala ye burukinakaw fɛ yen bobo julaso ko yaasa ka u ka sɔrɔ yakuba yaasa k'olu ye pinɛ dilan daminɛ min ye samurayɛri ye k'u b'o fana dilan fala ye ko usine min don ale kɔni ye bayɛlɛmali ye sa min ye mana ye k'o bayɛlɛma ka se k'o yɛlɛma k'o kɛ fɛn caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la burukinabew kɔni ye wulikajɔ de kɛ sa min ye maa dɔw ye u n'olu ye bolo di ɲɔgɔn ma kɔsa in na sa ko ko u ka pinɛ kunfɔlɔw ma bɔ wa n'o ye moto pinɛw ye ale ni mobili pinɛw ale ka taa se min ye katakatani pinɛw ma ani nɛgɛso pinɛw fala ko nɛgɛso pinɛ de bɛ ka san kosɛbɛ o ye diyagoya burukina ye nɛgɛso dugu ye an yɛrɛ mana taama nɛgɛso de ta ye koyi sotarama ta in ti ɲɛ o parce que olu fana olu ka taxi fana da ka di nka a sɔrɔ de tɛ bɛɛ bolo sinon burukina n'i ye 100 don taxi la yɔrɔ min non o ye yɔrɔ jan ye dɛ o ye yɔrɔ janba ye o ye yɔrɔ jan ye donc ko u ye pinɛ dilan daminɛ burukina mana pinɛ dilan an bɛ tɛ AES ya bari de n'olu bɛ ka pinɛ dilan an fana bɛ ka labɛn kɔ nka an fana bɛna batterie dilan batterie lithium an yɛrɛ fana bɛna o dilanni daminɛ n'Ala n'a kira sɔnna a ma fala ye baaraw bɛ ka kɛ an b'an ka jamana ɲɛmaaw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la Niger ko denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu si b'a daminɛ san 30 la ka taa tɛmɛ fo o kan sa min ye Niger ye ale ye fɛɛrɛ sigi sen kan fala ye denmisɛnninw u bɛ bɔlɔlɔ kɛ baara jumɛn kɛ bɔlɔlɔ kan u ka kɔlɔsili u ka kalanni fo ka taa se san hakɛ dɔ ma ko olu bɛna o baara kɛ ko sabula min ye subahana mansin ye a ye tiɲɛni min kɛ baliku ni ɲɛnatigɛw kun yaasa sifinw ka kisi o ma olu bɛ ka kɔn bi ka o kalan kɛ u kunna i kana girin ka taa i yɛrɛ don a la ten wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛna f'u ka jamana kɔnɔna na denw u bɛ telefɔni minnu minɛ u bɛ baara kɛ ni ordinateur mun ye somɔgɔw k'u hakili to o la mun ni mun b'a kɔnɔ su ani tile Niger y'a yira sa k'a fɔ ko ni nin bɛ kɛ k'o bɛna ni basigi ni lafiya ye ko nɔn tɛ u kelen tɛ dɛ an yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛla tɛ sɔn yan dɛ donc Niger olu ko ka denmisɛnninw kalan fo ka taa se san 32 ma min ye maakɔrɔw ye ka to ka olu waaju yaasa hakilina ɲuman bɛ se ka t'u la cogo min na min ye bɔlɔlɔ ale sanfɛla la laginɛkaw fɛ yen parti politiques murutira han u y'a yira k'a fɔ ko min ye fanga sinamatɔnw ye o fanga tɔnw o k'a bɛɛ lajɛlen belebeleba bɛɛ lajɛlen tasira ka bi min ye RPG Arc-en-Ciel ye n'o ye Alpha Condé ka tɔn ye u y'o ci ka bɔ yen pewu IFDG n'o ye Cellou Dalein ye premier ministre kɔrɔ ale yɛrɛ bɛ tunga la nin waati na u y'ale fana ta ci Sidiya Ture o fana ka IFR u ye nin fana ci fala ye ka taa se tɔn 57 ma 67 k'u bɛ k'olu la kɔlɔsi wa dɔw bɛ yen k'olu fana k'u ka sɛbɛnw ɲini yanni tile 90 cɛ o la sa Guinéen kɔni ye muruti de boloda koyi ko min ye nin waati n'a ye furancɛla fanga maaw k'u ka sabali yaasa baara a ka se ka kɛ ka ɲɛ yaasa u ka se ka ɲɔgɔn faamuya u ka parti politique ninnu n'o ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye u k'olu to yen kimɛliw bɛ se ka olu kɛ nka cili u ko o bɔ a la sabula nin waati na ko ma nɔgɔn Cadi jamanakuntigi ale ye kɛlɛbɛrɛ ta han min ye Idriss Déby denkɛ ye Kaka
a ko ko ale ka sɔrɔdasi 40 tɛ se ka fa ten wulikajɔ a y'o kɛ ka taa kɛnɛ kan ka taga lajɛ baara mun kɛra maa minnu y'a kɛ a kɛra cogo di bingali kɛra cogo di minɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bɛ yen a k'a dun ka sɔrɔdasiw fana y'a fɔ a ye dɛ k'a kɛra ko koko de nana bin olu kan koyi k'olu yɛrɛ delilen don ko la sa nka nin yɔrɔ i ko so bɔra sanfɛ ko kana cun olu kan de u ye ko yira jamanakuntigi la a fana ko sa ko nin opération lancelen han opération in tɔgɔ ko askanit u y'o sigi sen kan Lac Tchad ale kɛrɛfɛla la ko yaasa k'u ta sara k'u ka sɔrɔdasi 40 minnu fatura kari tɛmɛnen ko k'o mɔɔnɔbɔ min ye jamanakuntigi yɛrɛ denkɛ ye n'ale yɛrɛ fangatigi ye nin waati in na u y'a yira sa ko a fa kun delila ka nin ɲɔgɔnna de kɛ ni a tora o degun kɔnɔna na ko a k'a ko ta ni hakili ye kɛlɛbolo bɛ se ka sigi nka a kana dusu ka to kɛlɛbolo kunna ye a ka segin ka na so u ka Falaye ko bɛ ko la diɲɛ misali de ye ko bɛ ko la dɛ maa minnu filɛ ka nin fɔ a ye olu b'a fɛ de sinon i fa fara fɛn o fɛn na n'i y'a ɲɔgɔnna natɔ ye i ka fɛɛrɛ tigɛ dusu tɛ ni ko kɛra i la don min na ni k'i b'a bɔ o don na dɔ de bɛ fara dimi kan Senegalikaw campagne électorale n'o ye wasaden kalata ye nin kalo in tile 17 tɛ sa wa k'a ko daminɛna koyi ko tuma na ko don jumɛn na sa min ye Basiru Jomayi Jakari Fayi ye k'a na ye kɛnɛ kan dɛ sabula a ka parti n'o ye premier ministre n'ale premier ministre ka parti y'o ye ko premier ministre kɔni ye kɛlɛw datigɛ dɛ k'a bɛ wuli ka jɔ la fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ye fanga ɲini ye yaasa u ka se ka wasaden caman sɔrɔ ko min ye Sonko ye ale bɛ k'o kɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn 40 ka taa se lisi 40 ma Falaye k'o de kɔni kanbɔlen don nin na koyi min y'u ka jamanakuntigi kɔrɔ ye n'o ye Macky Sall ye k'o yɛrɛ ye cɛbɔkuntigiya ko la nka a yen tɛ kɛnɛ ka fɔlɔ Dakar ka taa yɛrɛ ko fɔ ninnu baara ninnu kɛ maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ ko tuma na ko Jomayi yɛrɛ dun k'a yɛrɛ bɛna na jigin kɛnɛ ka don jumɛn nka ko u y'a yira sa k'a fɔ ko kalata hukumu kɔnɔna na a ye laseli kɛ min ye ka maaw wele u ka to basigi ni lafiya kɔnɔna na a y'a ɲini Senegalikaw fɛ u k'u jija min ye farafarali kana ye maa kana taa don maa n'a hakili cɛ ka baara ta baara min bɛ se ka degun ta ka ɲɛsin u ma min ye kalata ye a y'a ɲini u fɛ a ka kɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na wa ko nin y'a ka campagne ye fana han ale tɛna na jigin kɛnɛ kan i ko Sonko dɛ a yamaruyalen don Sonko ye o sariya ma fɛn fɛn kɔn o yamaruyalen don Falaye donc Sonko ale kɔni b'a ko kan hali bi nin waati ninnu kɔnɔna na min ye kalata in ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ko ni Ala sɔnna a ma k'a tɛna na kɛ basi ye min da bɛ dɛsɛ dɛ sabula min ye wɔlɔfɔw ka nin kalata in ye ko caman de bɛna na ɲɛnabɔ a kɔnɔna na ninnu b'a fɛ ka fanga mara u lafiyalen ko fo u k'u jija de u ka se ka se sɔrɔ se min b'a to u bɛ wasaden caman sɔrɔ ka se k'u ka baaraw n'u ka laɲiniw k'olu sigi ko n'o tɛ k'a bɛna kɛ u ni maaw bɛna na taa jɛ ka taa tila ye Falaye Congo démocratique fɛ n'o ye RD Congo ye olu ka pankurutigi kɔrɔ min bɛ yen sa n'o ye Ndolo ye Ndolo n'o bɛ Kinshasa yɛrɛ masuruna na u ka wolomasiri 2 ko fatura ye min ye u ka hélicoptère dɔ kɔni ye sɔrɔdasi hélicoptère ko bɔra ka bin bɔkabin senfɛ sa sɔrɔdasi 2 in kɔni ko olu tora a la min ye u ka dugulamaw ye u y'a yira fana ka a kasara bonyana kosɛbɛ ɲininiw de bɛ senna sa k'a yira k'a fɔ ko min ye pankuru in ye mun de y'a sɔrɔ mun ni mun de sera ka kɛ sapeur pompew kɔni olu ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka tasuma in ale faga Falaye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o ye avocat jɛkulu ye n'olu bɛ Umaru Bongo ale denkɛ k'a fɔ Umaru Bongo buramuso sakɛ sabula ale muso tɛ wa Sylvania Bongo ani Nuruddin n'o ye Umaru Bongo mɔden u ka suladonbaw wulila k'u jɔ koyi k'u ka ko tɛ se ka to tan k'u minɛ ten k'u bila ten ko foyi da tɛ se ka don u ka kuma na k'o tɛ se ka kɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye farafina kelenya tɔnba kɛlen na ka jɛkulu min sigi jo sariya kama n'o bɛ Banjulikaw fɛ Gambi k'u bɛna na sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin olu ma ko sabula maa minnu minɛlen filɛ bolo nin ye k'u bɛ ka min da u kan k'o ti bɛn kabi coup d'état dugusajɛ fo bi min ye Nuruddin Bongo ye ale n'a denw ale n'a a kɔrɔw n'a faw k'u bɛɛ lajɛlen minɛlen don
wa min ye u ka résidence surveillée maa tɛ se ka du ka maa tɛ bɔ u kan wa ko maa foyi tɛ min bɛ se ka kibaruya d'u ma u ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na Falaye Espagne kaw fɛ yen ka sara kɛra maa 200 sanji kɔlɔlɔ in a taara n'olu de ye maa 51 kabini u bɛ k'o ɲini a yirala sa nin waati laban ninnu na ko min ye maa 225 o de bɛ ka ɲini bi minnu tununa pewu dugu minnu na sa n'o ye Valence ye ko min ye sanji in kɔni ye a ye tiɲɛni damandan de kɛ u fɛ yen wulikajɔw bɛ sen na yaasa min ye nin kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka kunbɛn cogo min ye Espagne yɛrɛ ye a yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn dɔ sa k'a y'o bɛɛ bila sen kan yaasa nin waleya ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se u ka jamana kɔnɔna na Falaye kununko an y'a yira sa farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kan ko min y'an ka sifinw ye n'o y'an ka denmisɛnninw ye minnu bɛ yen n'olu si ma san 17 bɔ u ni Gambie ye ɲɔgɔn sɔrɔ Falaye a daminɛ Gambie 1 k'a la an y'a ji bɔ Gambie nana 2 k'a la an y'a ji bɔ an nana 3nan k'a la an ye Gambie ta ngɔnɔ ma fo ka taa ballontan ba 7 ani 2 an ka denmisɛnw olu bɛ taa Coupe d'Afrique nata in kɛnɛ kan n'o ye denmisɛnninw ka Coupe d'Afrique ye wa min ye an ka denmisɛnw ye u ye nin min sɔrɔ nin ye sa u ni Sénégal de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche don min ye final o tɛ sini ye sa wa Chelsea parti ballontan in na an ka denmisɛnnin bɛ yen n'o ye Bakari Sɛnpara ye ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye denmisɛnnin ninnu Falaye ne bɛ min f'i ye Mali denmisɛnnin ni ballontan bɛ wolo de maa t'u dege dɛ o kelen an ka denmisɛnw bɛ u ni ballon bɛ wolo de u bɛ se Ala y'o di an ka mɔgɔ ma nka an ka problème ye min i b'a dɔn an fitinin an ka ɲi nka n'an kɔrɔbayara an bɛ tiɲɛ f'an k'o de fura n tɛ est-ce que denmisɛnnin ballontan na an ye min sɔrɔ an b'a l'o jaga ta jaga sɔrɔ kɔrɔbalen ballontan na depuis Ala k'an da kɔrɔbalen ballontan na an ma taa Coupe du Monde kɛnɛ kan denmisɛnnin ninnu dun bɛɛ taara o kɛnɛ kan ka na ka ban u taara fo ka taa kɛ 3nan ye tuma dɔ la ka taa fo jɔyɔrɔ caman sɔrɔ ballon d'or ni soulier d'or ni fɛnw disa ninnu ni seerubilenw mais n'an bɛ kɔrɔbaya an bɛ degun sɔrɔ Falaye jɛkulu min bɛ yen n'o o bɛ tali kɛ sa furancɛla fanga ale senkɔrɔma dondobaw olu ka jɛkulu ni o ɲɛmaya bɛ Sulemani Kume bolo États-Unis kaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko donbolo u y'o kɛ bi service social de l'armée la service social de l'armée ale fana ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan CFA wari 80,000 aw ka 80,000 nin fɔcogo man di ne ye tubabukan na minɛ 400 tɛ wa Falaye bon vraiment aw ko ne k'a fɔ ten sinon 80,000 kɔni o kɔni o ka ca o ye dɛ ayiwa ne an bɔra yen an bɛ olu ka ja lajɛ an bɛ sɔrɔ ka taa Desokaw fɛ yen baara min kɛra sɔgɔmada in na service social de l'armée kɔnɔna na an ka jɛ ka taa yen. to i ka fɛn di mɔgɔ ma fɔlɔ a tigi kanu aw y'a yira anw finitigɛlaw la k'a fɔ an kanu b'aw yɔrɔ la o tuma n'i ye dɔ kun ye suma la siga foyi t'a la dɔ ta bɛ tele la nin diyara finitigilakaw ye. Président de transition générale Assimi Goïta, président de transition ka fo vraiment an nana nin dɛmɛ in na ka dɛmɛ kɛ surasiw minnu sara Mali armée bɛɛ lajɛlen fɛn bɛɛ sara Ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen Ala ka yafu bɛɛ lajɛlen ma o taara mun ɲini Ala k'o dɔn an bɛɛ lajɛlen Ala k'an yɛrɛ ka taa dun an bɛ mun ɲini Ala fɛ vraiment Mali ko de don mɔgɔ ko tɛ Mali ko don an bɛɛ nakun ye Mali ko de nin dɛmɛ Mali ko de Adamaden Malien bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Amérique Mali diɲɛ fan o fan Malien bɛɛ kan ka dɛmɛ kɛ Mali surasiw minnu binna vraiment an bɛ dugawu k'u ye hali bi Ala ka sini sɔrɔ u ma an nakun ye fɛn min ye ka nin di a diw kama de ka se ka denmisɛnninw nafa Ala ka hinɛ surasiw denw na ka u kɔrɔta vraiment Ala ka kɛnɛya kɛ ka surasiw tanga k'u ɲuman na vraiment an bɛ dugawu kɛ vraiment Mali ko de don Ala ka Mali kɔrɔta Ala ka Mali sankɔrɔta. Aw ka association bɛna fɛn wɛrɛ kɔ nin kɔfɛ. An ka association n'Ala sɔnna nin t'a dan ye an y'o de fɔ nin y'a daminɛ Ala kana nin t'a laban ye n'Ala sɔnna hali bi mɔgɔw bɛ ka fara an kan ka taa fɛ hali bi Ala ka jama caya hali bi Ala ka jama caya n'Ala sɔnna dɔwɛrɛ bɛ kɔfɛ mun bɛ bonya ni nin bɛɛ ye. Ne b'a fɔ ko Ala ka hinɛ
fɛn fɛn tora terrain kan n'u binna ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na u ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na nin y'a daminɛ ni ala kana nin k'a laban ye nous sommes dévoués ka jamana nin dɛmɛ an ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen pour leur résilience et pour leur patience. Merci beaucoup madame. Voilà. C'est bon? Ok. Fala ni 400 000 francs ale dira bi sɔgɔmada in na service social de l'armée la ko k'a kɛ ka falatɔw ni yatimɛw olu dɛmɛ min ye cɛ minnu bɛ muso minnu bɛ n'u cɛw fatura sa ko k'a d'u ma club min bɛ n'o bɛ fanga mɔgɔw dɛmɛ hakilinaw dɛmɛ kosɛbɛ n'a ɲɛmaya bɛ Sulemani Kome bolo États-Unis ale ka tɔn bolo fana bɛ Bamakɔ yan olu de nana ka taa ni musaka in di dɔrɔmɛ ni fila min sera ka fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye a kɛnɛ kan an bɛ u fo u ka nin hakilina in na sabula a b'a jira k'a fɔ ko faso kanu min bɛ u la a b'u la fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa baara minnu bɛ yen sisan n'olu bɛ se ka kɛ u ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na fala ye an bɛ taa Dezokaw fɛ yen Dezo min ye Amara ye ale kɔni b'a ko kɛnɛ kan ye nin waati na sa an b'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko degun min bɛ yen o kɔni ɲɛfɔra sanubɔlaw u bɛ ka degun min da Yanfoyila mara kɔnɔna kan nin waati na an ka jɛ an ka a lajɛ. Ne tɔgɔ ye Jibiri Jakite ne ye Densola ka den ye. I bɛ baara jumɛn na Denso kan? Densola an bɛ sɛnɛ de kɛ yan an tɛ baara si la ni sɛnɛ tɛ. Degun jumɛn de b'aw kan Denso kɔnɔ yan? Degun b'an kan Denso kɔnɔ yan bi an ka dugukolo de nana ka Mali gouvernement y'an ka dugukolo feere kamalen dɔ ma k'o tɔgɔ ko Jaw a nana dugumɔgɔw lasigi ko a b'a fɛ ka baara min kɛ k'a b'a fɛ ka an ka dugukolo k'a b'a fɛ ka usine de sigi ka an ka dugu kɔnɔ an nana ye usine sigi tɛ a nana ni chinois de ye chinois bɛ sanu bɔla lahalaya min na o lahalaya ni a cɛ ka jugu an y'a ye an ka dugu sigilen don ba ma n'o ba de filɛ an kɛrɛfɛ nin chinois nana ka na k'u bɛ na baara kɛ an ka ba nin kɔnɔ ba nin an ka dugu ko bɛɛ de bɛ ba nin bolo an b'a ji min an ka baganw b'a min lɛ min yɛrɛ filɛ nin an bɛ fɛnw de sɛnɛ a kɔnɔ k'an ka dugu la balo n'a ye o lahalaya kama ni mɔgɔ nana bɔ Mali fan wɛrɛ k'a bɛna ka na o tiɲɛ an ma o tɔɲɔ de bɛ an fɛ yan a ma da o fana ma bi a y'a yira an na fana ko seko b'ale la k'ale bɛ se ka na baara nin kɛ jagoya la n'o jagoya ye mun ye ko ni an ma sɔn a ka kɛwale nin ma ko ale bɛ se ka an lase fanga ma bon an bɛ yɔrɔ min na ko bi a y'an ka dugu lase fanga fana nin ma n'o ye an ka dugu mɔgɔ 8 a tagala an ka cercle la n'o ye Yanfolila ye ka taa se o fanga bonda mɔgɔw ma ka communication tigɛ k'a di an ka dugu mɔgɔw ma an kɔni b'o communication yɛrɛ ko kɔnɔ n'o kɛla alamisa ye an ni juge kɔni ma se ka ɲɔgɔn ye ni ala kɔni ma baasi kɛ ko ntɛnɛn k'an bɛna taa o communication lamɛn parce que a y'a yira an ka dugu kɔnɔ a y'a fɔ an bɛɛ ma yan ni mɔgɔ ma sɔn ale ka kɛwale ma an ka ba nin na ko ale bɛ an ka dugu mɔgɔw bɛna ka u datugu n'a ye min bɛna k'a datugu ko i bɛ san lori kaso kɛ k'i bɛ tila ka miliyɔn lori sara alamani ye bon Jaw nana u baara cɛjugu kɔni kɛ an fɛ yan chinois ani chinois de bɛ baara kɛ chinois bɛ baara kɛla lahalaya min na an fɛ lahalaya nin man di an ye parce que u bɛ baara kɛla ni fura minnu ye k'a don ji la pour que u bɛ sanu nin kɛ u ta ye fura nin a bɛ kasara lase baganw ma a bɛ kasara lase fɛn fɛn bɛ fiɲɛ min na k'a bila a bɛ kasara lase a bɛɛ ma bon an ka dugukolo fana a b'an ka dugukolo tiɲɛ an ka sɛnɛ kɛ dugukolo min na ni an bɛ se ka an denw n'an mɔdenw la balo sinon ka baara nin a bɛ se kɛ sababu ye ka o dugukolo yɛrɛ bɛɛ b'an bolo parce que u ka baara de bɛ kɛla dugukolo sanfɛ a tɛ da o fana ni ma an ka ji nin de bɛ bɔ yan ka taa fo Mali yɛrɛ capitale la n'o ye Bamakɔ ye parce que ji bɛɛ bilalen don ɲɔgɔn ma ka taa dɔɔni dɔɔni ji nin kɔlɔlɔ nin a kɔlɔlɔ nin bɛna se fo Asimi yɛrɛ ma Bamakɔ donc an kɔni y'a ɲini président fɛ a ye sabari a ye wuli a y'a fɔ a ka autorité bɛɛ ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ya ministre de la justice an kɔni ka mɔgɔw welelen don Jaw bolo justice ta kɛnɛ kan ko a bɛna an ka mɔgɔw datugu a ye kuma Jaw fɛ a kana se ka an ka mɔgɔw datugu nin mana ko nin na parce que kɛwale min bɛ ka k'an na dugu la an kɔni tɛna se ka jɛn n'a ye fɛsɛfɛsɛ parce que a bɛ kasara lase a bɛ kɔlɔlɔ lase an ka dugu ma o de la an kɔni wulila ka lɔ kɔlɔlɔ nin kana na se an ka dugu ma. ne ko an yɛrɛ ni dugutigi cɛ la
mɔgɔ min ye denso dugutigi ye an n'a cɛla bɛ cogo di. bon ani nin ko yan na an ni denso dugutigi bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ kan kelen fɔ la a bɛ se semaine 2 an yɛrɛ ka dugutigi tɛ an ka dugu kɔnɔ a kɔni bɛ yala yalaw la u bɛ ka labɛnw kɛ pour que ka anu kɛ se ka bali cogo bɛɛ la ka baara nin dabila ka se ka baara nin kɛ a kɔni anu kɔni dugu kɔnɔ mɔgɔ bɛ farala ɲɔgɔn kan yan an kɔni ni dugutigi tɛ kan kelen fɔ la nin ko yan nin kɔrɔ parce que an dugu kɔnɔ mɔgɔw an k'a ye nin kɛwale nin a bɛna na se kɔlɔlɔ min ye a tɛna da anu yɛrɛ ma a bɛna na se jamana ma o de la anu wulila k'a kɛlɛ n ko koɲa nin a kana se k'a kɛ o koɲa kɛli baliya sababu la an n'an ka dugutigi kɔni an tɛ da kelen na kɔlɔlɔ b'an cɛ bi a bɛ dugu kɔnɔ yan an ka dugutigi tɛ an ka dugu kɔnɔ a kɔni bɛ Mali kɔnɔ mais an t'a lɔn a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na u kɔni bɛ labɛnw de la cogo bɛɛ la pour que baara min bɛ se ka kɛ anu kɔni fana bɛ k'a yira duniyamɔgɔ la k'a yira Mali la k'a yira président la k'a yira bɛɛ la a ye an dɛmɛ ka fara an kan gɛlɛya min bɛ ka na an ka dugu kɔnɔ nin pour que an ka se ka gɛlɛya nin bali an ka laɲini de b'o ye ka se bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya Mali gouvernement mɔgɔ bɛɛ k'a fɔ bɛɛ ɲina ni kɔlɔlɔ de b'a fɛ ka na an ka jamana kan a ye wuli ka lɔ ka fara an kan sinon a bɛna kɛ kasara ye don dɔ Asimi ka fanga a bɛna a man nɔgɔ komi an ka jamana kɔni bɛ mɔgɔ minnu bolo bi n'o ye Asimi Goyita n'a ka jama ye an dalen b'u la an b'u kɔ u bɛ se ka an dɛmɛ nin fana ni koɲa la. ne ko an minnu ye sifinnakaw ye ni kɛlɛ in kɔnɔ komi a bɛ dugu de kan aw yɛrɛ cɛla bɛ cogo di dugu in kɔnɔ. bon an ka sifin bimanbi la an ka sifin mɔgɔ bɛɛ yan an bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan k'a di koɲa nin bali an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ baara nin fana kɔnɔ an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan pour que tɔɔrɔla min kan ka se an ka dugu ma nin a kana se k'a kɛ an kɔni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin baara sɛbɛn nin kɛ. yalima est ce que dugutigi ka nin ko kɛlen n'o ye ka dugu kɔ bila mɔgɔ wɛrɛw ye a ka fɔ la est ce que aw sera sariya tigilamɔgɔw ma walasa ka ɲɛfɔli k'o ye dugutigi ka nin taabolo in na ka ɲɛsin dugu ma. bon an ma se sariya tigilamɔgɔw fɛ mais dugutigi ni an bɛ se k'a fɔ jaw ni dugutigi ninnu u sera sariya tigilamɔgɔw fɛ ka na papier kɛ ka na di an ka dugu ma ka an convoquer an ka cercle la n'o ye Yanfolila ye ko an ka taa kuma lamɛn ko u parce que u bannen don baara ma an ka dugu la ko fo an ka taa kuma lamɛn u ka an ka dugu mɔgɔ segin convoquer sinon an yɛrɛ ma se sariya tigilamɔgɔw fɛ mais an kɔni y'a ɲini ministre de la justice fɛ a kɛ an dɛmɛ nin ko la a k'an dɛmɛ nin ko la a k'an dɛmɛ nin ko la cogo bɛɛ an ka se ka ko nin bali parce que ka taa bi an kan an ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn n'a ye sini. a ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye sinuwa ko in na aw ka dugu yɛrɛ kan. bon an ka laɲini sinuwa ko in na an ka laɲini ba min b'an fɛ an t'a fɛ siniwaw ka na baara kɛ an fɛ an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini parce que siniwaw ka baara kɛ yɔrɔ yɔrɔ a kɛla kɔlɔlɔ de ye o yɔrɔ ma u ka kɔlɔlɔ nin kama an tɛ baara nin fɛ an tɛ siniwaw ka baara fɛ an fɛ Mali kɛ wuli Mali président kɛ wuli k'an dɛmɛ nin koɲa la an tɛ siniwaw ka baara fɛ an ka dugu kɔnɔ parce que u bɛ baara kɛla ni lahalaya min ye o bɛ na an ka lɛ tiɲɛ o bɛ na an ka ji tiɲɛ an n'u sigi an ka dugu ne sigilen bɛ o ma yan jɛgɛ min b'a kɔnɔ u bɛ na bɛɛ faga an ka dugu sigilen de bɛ o ma n'a fɔra ko o kɔlɔlɔ nin ko an ka sigi k'o filɛ a kɔni bɛ kɛ ko dɔ ye mais Mali kɛ wuli k'an dɛmɛ nin ko nin an ka se k'a bali ka nin tɔɔrɔya ta k'a bɔ an ka dugu kan bi. welewelemada jumɛn b'i fɛ. welewelemada min bɛ ne fɛ k'a lase duniya bɛɛ ma an kɔni an ka commune n'o ye Kuzan ye ka fara Kalana commune kan ka fara Wasolonbalen kan ka fara Mali région bɛɛ lajɛlen kan an y'a ɲini bɛɛ lajɛlen de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ɲini Asimi Goyita fɛ ale de bɛ jamana ɲɛmɔgɔ de ye bi a k'an dɛmɛ kɛwale jugu minnu bɛ ni siniwaw bɛ kɛlɛ an ka dugukolow kan a ye kɛ ni sariya jugu ni kɛlɛ ka bɔ an ka dugu kan ka bɔ an ka yɔrɔw kan an ka laɲini kɔni de b'o ye bi. kumakuncɛ kuma bɛ ne fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen fo a ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw yɛrɛ journalistes aw dɛmɛ baara min na a kɔni ka di an ye a ye ci lase a seyɔrɔ la an b'o ɲini aw fɛ a ye ci lase a seyɔrɔ la Asimi k'an ka kuma nin mɛn komi a bɛ aw ka kibaruyaw lamɛn a ye ci nin fɔ a ɲɛna k'a lɔn ko kɔlɔlɔ min bɛ dugu nin na n'o y'a ka dugu dɔ ye bi ale de bɛ jamana nin mara la an kɔni bɛɛ bɛ Asimi kɔ n'ale ko min an b'o de kɔ a n'a ka jama n'ale ko min an b'o de kɔ mais an tɛ tɔɔrɔya kɔ ka se an yɛrɛ ma an dalen b'a la a fana bɛna kɛ ten. Voilà, voilà, nin bɛ dan sigi an ka wulada tilegan in na kibaruyaw la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn
n'ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛ min mana sɔrɔ ka olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ dugawu kɛ sa ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kolo suma si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'an ma ala ka waati wɛrɛ yira anw ni aw bɛɛ lajɛlen na i keta ala ka sibiri timɛko ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen na yirimajɔ ATT-Bugu 759 logement olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondow ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT-Bugu